Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme بسم الله وبه نستعين الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا والصلاة والسلام على الذي قيل في حقه إنك ميت وإنهم ميتون وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين أمبال ما شريف لا تيفي لجبو أمو بلاجين فون إسلامك فولي نوي على كيشيناك هينناك بركة أمبال تعالى دلي على كوكاكا أني أو بلاجين أبو kakeni anga musokoroba ala mahinyala aja nana kone ni bela jelen tumba doni banana kone ni ale tuye anga wajulukela ananga shirifke asigid muhammad shola bayaya haidraka musokoroba ani mali wajulukela bela jelen ba min fatura kakeni sibiridoyi novembre kalo kile kononton samba fla ani tan konton kakeni kiraba muhammadul mustafa sallallahu alaihi wa sallam ka bangeli su yere mali wajulukela bela jelen farla nyogonka ka wajulukene basigi senga ko ke hinela se kata anga ni musokoroba ima wajulu kenen sigira senga sibirido novembre kalo kile muwa ani saba samba fla ani tan ani kononton akera alama hinela bayaya haidra ka dudala shirifla duba dala dravilla maliba orompoina mali wajulu kela chama sorla nin kenenka kanuka balmaya anuka kiliyan yira nin kenen kono kenen bonya belajilen tundile no anga shirifkema no yo groupement des leaders spirituels musulmans du Mali nyama baye Asayid Asherif Ousmane Madani Haidara wajulu kene sigile anga shirifke jiri Haidara ale foli kanke shirifla du tola ka jama bismillah o fene te kenenga ay mi doyi ay bidoyi na be musokoroba fene bido na be o dalu kene may muy anga chokoroba ya dembe do farango de la mogo kun folo fulana sabana mun tara Arabie Saoudite an korakaw bola an ka cɛkɔrɔba denw olu bola u baw de sɔnna u ka kuranɛ kalan u baw de sɔnna u ka diinɛ kalan u filɛ o kɛnɛ ani o wasa o kɛnɛ de kan ni u baw kun ma sɔn u ka kalan kɛ dɔw y'u denw na muruti diinɛ kalan ma k'u bila k'u ka diɲɛ ko ɲɛɲini u ma diɲɛ sɔrɔ u ma diinɛ sɔrɔ mais n'i y'a mɛn bɛɛ b'a fɔ bi karisa karisa i sɔnna de o la an bɛ bɛɛ l'encourager ka segin a kan k'a fɔ bɛɛ ka jɛ i den i ka kalan an ka diinɛ kalan an ka diinɛ ɲɛɲini an k'a ɲɛdɔn i dɔnnen don ni turunin min n'i y'o di i bɛ kɛ dɔnbagalafili ye n'i sɔnna fɛnɛ i ye mun ye n'i sɔnn'o ma i tɛ foyi sɔrɔ ni wasa ni bonya tɛ su in na mɔgɔ minnu bɛ na kɛnɛ kan ani minnu bɛ yan u tɔgɔw sera yɔrɔ la ka sɔrɔ u yɛrɛ ma se diɲɛ yɔrɔ ka dɔgɔ u tɔgɔ ma se yɔrɔ min na diɲɛ ka yɔrɔ ka dɔgɔ yɛrɛ bi u ma se foyi tɛ dɔɔni kɔ o dɔɔni kelen an b'a ɲini u jɛra n'u denw ka o dɔɔni n'o kalan min kɛ yarabi ala k'a kɛ alijinɛ nɛɛma ye u ma ala k'a kɛ alijinɛ saraw ye dɔɔni kalan minnu bɛ na kɛ su in na yarabi ala k'a kɛ tɔɔrɔ min bɛ jamana kɔnɔ ala ka tɔɔrɔ wuli an ka banbagatɔ fɛn fɛn kɔnɔ anw ye ala k'a kɛ hinɛ y'a bɛɛ ma ala ka yafa bɛɛ ma ala k'an ka jamana suma ala ka basigi don jamana kɔnɔ ala ka mɛn ka dugawu k'a ye ala ka mɛn ka saraka bɔ a ye ala ka dali nɔgɔya ye ka koto nɔgɔya an yɛrɛ ye an ka silamɛw o ye kuma gɛlɛma ye an ka alimamiw fana caman tun bɛ kɛnɛ kan imam Quraishi an karamɔgɔ alimami Hamid Haidara fo ka taa se Sheikh Amadou Sidibe ma ka bɔ Kati kuma dira olu ma olu ye min sɔrɔ k'a fɔ an ka jɛ an ka olu lamɛn kanu kama ni kanu ye fɛn min faga o fɛn o ma jifa an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan musokɔrɔba mun kama mɔgɔ ba kelen bɛ kɛnɛ in kan yan o tɛ musokɔrɔba in dɔn o t'a finya dɔn o t'a jɛya dɔn nka musokɔrɔba in ala ye bonya mun k'a la ye ani ala ye karama mun k'a ye bɛɛ lajɛlen kɔni b'o kalama o ye caman nakun ye yan
o ye mun ye bamanan b'a fɔ ka bamanankan na ko ala ka fɛn bɔ i la mun ka fisa n'i yɛrɛ ye an balimakɛ a n'a karamɔgɔkɛ n'o ye Alhaji Suala Bayaya Zulfakar Mali kɔnɔ yan ani Mali kɔ kan ale dogolen tɛ bilen ale kɛra dono kwale ye sa ale dogolen tɛ o ka diɲɛ latigɛ sababu ani o ka diɲɛ labɔli sababu o ye musokɔrɔba mun ye o musokɔrɔba o fana tɛ fɛn denni ye bilen o tɛ fɛn denni bilen o tuma i bɛ bɔ fɛn dɔ la o bonya bɛ tila ka e yɛrɛ bonya Alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallama adamaden do a bɔra adamadenw na nka ale kɛli adamaden ye a n'a bɔli adamadenw na o de ye adamadenya bonya ka tɛmɛ mɛlɛkɛya kan o de ye adamadenya bonya ka tɛmɛ jinɛya kan o de ye adamadenya bonya ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan n'ale tun ma bɔ adamadenw na ale tun mana bɔ fɛn o fɛn mun na sa o de tun na kɛ fɛnw na belebeleba ye wajudikɛlaw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la silamɛw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la naba bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an b'a ɲini ala fɛ musokɔrɔba a ye ɲuman mun kɛ ala k'o bila a ka ɲuman bɛ diya ne na ala k'a giriya n'o ye a ye juguman minnu kɛ ala k'o yafa ye ni jama sanuma in kosɔn ani den minnu bɔra la olu bɛ ka baara min kɛ diinɛ kɔnɔ o sababu kosɔn ala k'a ko yafa ma ala k'a kaburu nɔrɔ ala k'a fara kira ka jama kan balima silamɛw ayiwa an bɛ kuma ɲɔngiri yan nɔ an bɛ dugawu kɛ an ye fitinin min fɔ ala ka barika don la ala ka mɛn tulo ɲuman d'an ma ayiwa an bɛ dugawu kɛ musokɔrɔba ye ala k'a hinɛ ala ka yafa ma ala ka yen fisaya ma yan ye an filɛ nin kɛnɛba mun kan nin ye miiri ani taasi kɛnɛ ye o de ye jumɛn Allahu taala ko kuranɛ ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un an filɛ nin an ba n'an ka musokɔrɔba mun ye Suala ba ye an filɛ nin o ka kɛnɛ kan ala dun kama kuranɛ ba in kɔnɔ an hadamadenw an bɔra ale Allahu taala yɔrɔ siga foyi t'a la an bɛ tila ka segin ka taa ale Allahu taala yɔrɔ na o ba an dusukun na n'o limaniya banna an kan ka jumɛn kɛ an kan ka ɲuman ni caya ka juguman ye k'a to yen o de an ma dalilo lahara jondo Allahu taala ko kuranɛ ba in kɔnɔ ya aw maa minnu ko aw limaniyara a ye siran ni Allahu taala ye aw seko dan na aw kana sɔn ka sa fiyewu f'a ka sa k'a sɔrɔ a ye silamɛ ye ala kira cilen kɔfɛ sallallahu alaihi wasallam ni maa o maa y'i yɛrɛ nɛgɛ ka sira wɛrɛ minɛ mun tɛ silamɛya sira in ye a dɔn n'i sara k'i to kan i sara k'i to kunnangoya sira kan lahara jɔn i ka dɔn kisi tɛ ye mɛ ni maa mun sɔrɔ ka silamɛya sira in minɛ ka sa k'i to kan a dɔn e de ye maa kunnandi ye lahara jɔn e bɛ taa alijinɛ kɔnɔ ne bɛ Allahu taala deli aw ala ka alijinɛ nɔgɔya aw bɛɛ lajɛlen ala ka laban ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma ala k'an kisi laban ko cogoya ma ala k'o kɛ ala kɛra hɔrɔma kama sallallahu alaihi wa sallam wala ni maa o maa b'a fɛ ka kisi bɛ sɔrɔ jumɛn ye o de ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam i n'a fɔ an fa a n'an ka cɛkɔrɔba Kureshi y'a fɔ cogo min na Allahu taala ka kuranɛba in kɔnɔ وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب ala ko ko ni ala kira kan ka fɛn fɛn kɛ an k'an cɛsiri an k'o bɛɛ kɛ ni kira kan ka fɛn fɛn ye k'a to yen an k'o bɛɛ ye k'a to yen i k'a dɔn an k'an cɛsiri o de la mun kama ala kira mun filɛ nin ye a tɛ kuma kun fɛ a t'a ni dungo fana fɔ ni kira kan ka fɛn fɛn kɛ an ka hɛrɛ b'o de la diɲɛ ani lahara an k'o kɛ an seko damayira la ni kira kan ka fɛn fɛn ye k'o to yen an k'o ye k'o to yen an seko damayira la o de an ma dalilo lahara jɔn don n'o tɛ saya mun filɛ nin an filɛ kɛnɛba mun kan saya tɛ taa ka maa si to mata hatta tamuta i bɛ k'a fɔ dɔ sara don dɔ e yɛrɛ bɛ da baarakɛli sanfɛ Allahu taala dun ka kuranɛba in kɔnɔ suratul Jumu'a kɔnɔ Muhammadu a fɔ n ka jɔnw ye saya mun man d'u ye n'u t'a fɛ k'a mɛn u tulo la fiyewu n'u bɛ ka boli a ɲɛ ko saya tɛ i ka don u kɔfɛ dɛ ko saya b'u ɲɛfɛ de
wala fura fɛn fɛn bɛ saya la o de ye jumɛn o de an ka ɲuman caya an ka juguman ye k'a to yen Allahu Taala ka an bɛ sababu ma komi waati kɔrɔnen don an tɛna bila kuma caman na an b'a fɔ Allahu Taala ma an ka musokɔrɔba mun fatura Allahu Taala ka hinɛ la k'a jigin yɔrɔ yan Ala ka an yɛrɛ taa ɲɛ ka kɔn an ta don ye Ala k'o kɛ alakira hɔrɔma kama sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ambade al-Islamew. Ambade mu'minu. Ambade alakira Muhammadu Mando. Ambade sirifu kanubaw. Ambade ahlel betu kanubaw. Bari sirate flayu aw kelendo beshuina ansinji anambade ananganu logo ani alakira Muhammadu jelu anana kashu feshuina o kanga kanyaji mimbo aw nya nyere do akebay al-Islamew Sheko Amadou Bango Amadou netna wajuli kebli ngarna doni voté aw mi wale fodi ke ngambe kele minga ani pmakakan wale do be anya do musukoro bayina amina nado adola chela sigi muso dengulo muso wasa una do fara o ka chela sigi mineka jamu mi fora musukoro bala afora mo de ko kone onga kone kada sigi sirifu kun kafatu ala taka we kuna jadoi ni nyorola ala kira sallallahu alaihi wasallam ako silamew aye banyuma nyini kabla denyuma banyuma ye jumɛn mishi kote cɛ ɲuman in tɛ min ka bɔ a ka ja o tɛ baɲuman de ye maa ye maa min n'a bɛna bange i ka so a bɛ den minnu wolo n'u ti nɛni ni ba in ye an b'o kɛnɛ de kan o saya o kɛra yan nga maa si tɛ yan su in na ni maa min m'a kanu ale ba tun ka kɛ ba in ye alisilamɛw musokɔrɔba in ni maa min bɔra k'a ka kasi kɛ o bɛ kuma an balakaw a ye nin lamɛn dɛ musokɔrɔba in fɔbagaw tiɲɛ yɛrɛ kan ko n'i kun dara a fɛ yen i tɔɔrɔlen n'i degunna ka na ale fɛ yen alakira ka kuranɛ haya dɔ bɛ yen bari n'an ko alakira ka kuranɛ ne ma tigi dɔn a la ale ko i b'a sɔrɔ tiɲɛ ale nɔfɛ nka tigi t'a la ale kɔ wa ale joliw de y'a tigi ye ko n'i sera musokɔrɔba fɛ yen n'i tɔɔrɔlen don cogo o cogo i n'i ka dutigi cɛ n'a y'i kunbɛn ni kuma ye ko i fari ka ji bi sɔn kelen o kuranɛ haya watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr a y'o sɔrɔ o kɔfɛ musokɔrɔba ka so an bɛ ka min fɔ
ngalondew maw kulo bala munu nyaayi ani munu nye mayake u kulo bala ni tara ka sokono adem ani wale dem u ko ka balema de pep ma ka sodi ne yo don ka soro saya ko kuma ma fo nga kul man alaiha fan o ya soro saya ko ma fo de wale dem be ba ka so ito na dem do ka bo nyogo na fiu musogoroba ka konoronje ya fe kwa kumo chugula o ko fe ala ma buramuso dama buramuso shira ka keshi kongo fe dono musogoroba imulo ko ma ke fiu nere ya kanusa ni befole ngonde bina nyedaka ablay uta balede musoroba kunye mai sampi saba ale debe jinimere siri mauludu ashura sampi saba ale bulo deba jinimere be siri kadi alaka joma abaka na furo douala semi mai musoroba saro deka ni ma dawla afatura domi afatura mauludu shufede amakete ni kuma mina ala ye belebele munu boala a sheikh Shuala Bayaya Haidara abika dugaw nyini mogo fe ko musokoroba tara hospital la o ya soro musokoroba sera ali jinatala baro dugaw nyini ngera 23h wati ula o ya soro musokoroba tebli o ya soro abule jini mere siri akabara koro sambisaba abule laba insiri kadi alaka joma ko alakira babangira saya ka soro kada ka fo illabe ikata alijina kono ay alijina bido jena ya o abido jena ya kwa ka chela sigi kono ama deli ka dima fuche koro shenkele o ma deli ka ke ana ato bato munungume ujera ka cheina do no e shirifu jeli no e shirifu sumera deunye ujera ka la dodi alijine klebe edi abi soroi nimbe kofe musoroba ala kunyake mae abe mi do television kono dine kola teleflela shito do hali journalist eto do okorai anga wajuli kelenti tamaleka wa akasaya boni sayache wajuli masigi yiri tuinoya kabili kenedo faka ke jamachema mohobe ya obise ko sheria o sabaga datipma nanyanda deninga alabi jigana de ni musogoroba ka wale nyuman kele na yanje ya shina ami nyingala lahara aya wale fo doga fara barajika aya mi fo herala bamana mi mena ke shirifu ka sotiye ka shirifu de mbange ka kla ku ke banawe aye fe mi bange benye bula foni shitana doni nu bonya foni chede no te be ado dokera nana inigwa musogoroba ni mbe fora ko fe yabi men mbekera o ko fe sayama le soro mohammi ni ordonnance juru taraka douala
bala façon dɔ bɛ yen a bɛ maa ka alijinɛ sira nɔgɔsi an taara n'a ye Ponce an taara n'a ye Kuluba an taara nin yɔrɔ la an taara Gabriel Touré la hôpital de Malimaɲa an seginna n'a ye so kɔnɔ u bɛɛ ye dɔ ye sa nka latigɛ kow don musokɔrɔba a ta in ma kɛ ten dɛ a y'an soɲa n bɛ fɛn min ɲini k'o fɔ k'o d'a kan den ninnu u k'a bila u hakili la Ala ye barika balo mɔ k'a d'u ma den ninnu hali sini ni Suala Baya Hayidara a n'a dɔgɔninw n'u yɛlɛla escalier la u bɛ t'u jɔ musokɔrɔba ka da la u bɛ kasi ka segin ko ne ko u k'u ɲɛji cɛ musokɔrɔba bɛ alijinɛ kɔnɔ kɛnɛkanko don nin bɛɛ kɔfɛ musokɔrɔba donna don min an m'a ye wa musokɔrɔba donna yɔrɔ min na ne kuma deli ka se nka ne y'a dɔn fɛn dɔ b'a ni Ala cɛ min tɛ maa bɛɛ n'a cɛ fiyewu n'i ko maaw man kan i ma bɛɛ nɛgɛ maaw man kan dɛ ko mɛ dɔ ka da la o t'a ɲɛ ka garidi jɔ a da la maa dɔ bɛ yen a bɛ sin bɛɛ da kan maa mago t'a kunkolo la jango a senna samara maaw tɛ kelen ye alisilamɛw ni min yɛrɛ an k'o fɔ dɔnni tɛ adamaden la ka tɛmɛ nin kan i ye min kala ou bien Ala taara min f'i dalen ye o kɔfɛ poto min bɛ ka soli ye ji dɔ bɔra poto in na mais poto in yɛrɛ dunya tɛ nin bɔ a ji bɛ ka woyo ka taa musokɔrɔba kunnafan fɛ silamɛw a ye kɛ ɲumankɛlaw ye a ye waledenw ladon a y'a furucɛw ladon an balakaw n'o kɛra ni saya nana i bɛ nɛɛmɛ sɔrɔ dɛ assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Olu tɛmɛlen kɔfɛ an karamɔgɔ Yakubu Dukure a Sheikh Baba Diallo Sheikh Sufi Bilali Diallo fo ka taa se Sheikh Umar Kulibali Faruku ma kuma dira olu fana ma olu fana ye dakurunya filaw lase an ka jɛ an ka olu fana lamɛn. An balima silamɛw an b'a fɔ an ka musokɔrɔba in Ala ka yafa ma ka jigiyɔrɔ kɛ aljanna ye ka kɔ kɛ a yɛrɛ sago ye ka kɛ Ala sago ye ni an yɛrɛ fatura Ala k'o ɲɔgɔn k'an bɛɛ lajɛlen ye an b'a fɔ alhamdulilahi karamɔgɔw dama ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin cogo in na nin kɛnɛ in kan tan o ye Ala tanu ba di mun de ka di Allahu Taala ye o de ye silamɛw ka Ala yɛrɛ kɛ kelen ye kelenya ye fila ye bon hara silamɛw fana bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan taasira in bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye donc kelenya kɛra fila ye k'Ala kɛ kelen ye an minnu fana bɛ Ala kɛra kelen ye anw fana ka kɛ kelen ye an bɛ kɛ kelen ye cogo di kalimatu tawhidi la ilaha illallah ale min ye silamɛw fara ɲɔgɔn kan Ala kɛra tile la ani maa minnu tɛmɛna ahlu baytiw ni sahabaw ni fɛn minnu tɛmɛna la ilaha illallah de y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Mali yɛrɛ mago bɛ juma na bi duniya mago bɛ juma na bi ko bɛɛ problème bɛ dunan kɔnɔ bi kuma tɛ Mali ta bɛ kana juguya dɔɔni ani an bɛ lafiya jamanaw bɛɛ bɛ wajuli kɛlɛ bi ko ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ fɛn bɛ kalimatu shahada fɔ la ilaha illallah bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn ka silamɛya lɔn mun de bɛ mɔgɔ ka silamɛya la ilaha illallah tɛ wa donc Ala k'an bɛɛ lajɛlen kanda Ala k'an bɛɛ bila kunnadiya sira kan ni min ka ko wulila bɛɛ mana y'o kɛnɛ kan an b'a fɔ bɛn bɔra da la a kɛra kɛwale ye o n'o tɛ an bɛ mawuludu b'an bolo an ka quartier la an ka da la yen sisan mais kabini a fɔra
an ko halan be nan jodi wajibi do kan ga da kunya kelen ke ala ka ke seriya ka bo dala aka ke wale ye an ka be ke wale ke ala nyabana mo fana nyabana ala kan bele jeren kan amin an ka musuba ala ka hinala ala ka ya fama ka jigoro ke aljanna ye fem de be ko saya saya fem badi ala yɛrɛ fɛn min yira hadamaden na k'i si dan na k'an san dan na o de ye saya ye mɔgɔ yɛrɛ man ka dabaya kɛ cogo n'i ye saya ye saya kɛ ni ala ka kabako belebelebaw dɔ de ye parce que alahu taala ko kullu nafsin da'iqatul maut wa mautu hali a nebuw bɛ sa u yɛrɛ sara a jɔn bɛ to yen tuguni donc saya yɛrɛ kɔrɔ mun na an bɛ sa n'an ma sa a bɛ taa wolo juman de la ay saya man na ɲɛ mais ni a fɔra k'an bɛ ka to yen sisan an si kana sa mɔgɔ si kana sa o ye kojuguba de ye ko saya ye ala ka hinɛ de ye saya ye ala yɛrɛ ka hinɛ de ye ka di hadamaden ma a man d'an ye de mais tiɲɛ yɛrɛ la lɔnni sira fɛ saya y'an ka hɛrɛ de ye cogo jumɛn na n'a fɔra ne fa o fana fa o fana fa fo mugan olu bɛɛ bɛ ne ka so kɔnɔ n ba o fana ba fo mugan olu bɛɛ bɛ so kɔnɔ a bɛɛ kɔrɔla sugunɛ bɛ kɛ nɔ la barakɔta bɛ kɛ nɔ la don o don furakɛli n'i ma cogo kɛ ni min kɔlɔsi i bɛ danga sɔrɔ parce que i bɛ laban ka dɔgɔtɔrɔw sara de o k'i den ko o pikiri i ka se ka lafiya i bɛ kɛ dangaden de i tɛ se k'a ɲɛ o mɔgɔ mugan so kɔnɔ a bɛɛ kɔrɔla a bɛɛ kɛra kolojalaniw ye sugunɛ bɛ k'u nɔ la u tɛ se ka wuli k'i jɔ n'u bɛ taa ɲɛgɛn na f'aw k'u ɲin de ala ka limaniya tɛ olu yɛrɛ mara wɛrɛ bɛɛ bɛ bolo wa i bɛ laban ka pikiri de ɲini ko k'a dɔw faga o tuma saya de kɛra ma hɛrɛ k'i kisi o ma n'o tɛ i tun b'o de kɛ donc saya ye hadamaden ma hɛrɛ de ye ala ka limaniya d'an ma ala ka mɛn lajɛlen kan sallallahu muhammed ne bɛ kuma surunya ten السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. على كاندو. نعم. أكا كيشي كلونغنا. أتوقع سلام. إفكي. أبي بولي بامينغا. نعم. وعلى كهينة. نعم. ورحمة الله. إفكي. ناي باتيك. نعم. أبي تافر من الجريكا. أوه. وبركاته هو. الحمد لله. على كان كيشي. نعم. ka hinana ka tila ka barika don ana ya rabbi an tilenna hɛrɛ la wula hɛrɛ ala k'a d'an ma ya rabbi a duwawu jaabi ala k'a d'an ma ya rabbi nin kɛnɛ ye ni mɔgɔ nana a kɛnɛ na jurumu dɔ kun bi ni ala cɛ a diminenba don i kɔrɔ o kama a labɛnnen don ni busan yɛrɛ ye kare kun na mɛ n'i nana nin kɛnɛ ɲɔgɔn kan busan bɛ bila ko yafa kɛr'i ma Allahu akbar ala k'an jurumu yafa ya rabbi jɔn daminɛ ma fɔ camancɛ ma fɔ jɔn ka ko bɛ jumɛn bolo laban laban al-khatima tuzhiru sabiqa an ba min fatura mawludu su ni bɛɛ welelen don su in na mali wajulukɛla bɛɛ Afrique mali yɛrɛ tɛ Afrique wajulukɛla bɛɛ walima 5 continents wajulukɛla bɛɛ olu de ba fatura n'i b'a fɔ mɔgɔ ye dɔrɔn kana fɔ ko sɔɔla ba fatura dɛ e y'i yɛrɛ bɔ o la o Baba Jalo de ba don wallahi an ba don o don wallahi wele bilala bɛɛ ma karamɔgɔbaw kuma ma don olu ma fɔlɔ dɛ o caman bɛ kɔfɛ belebele dɔ fɛnɛ tilala sisan gɛrɛbuw bɛ to ka don a cɛ fɛ de ka intervention fitinin kɛ dorura kama n'o tɛ ni su 40 sigira da la yan a su 40 karamɔgɔ 10 ka passe karamɔgɔw tɛ tila ala yɛrɛ de y'o kɛ banana ye nin bɛɛ y'i ta ye o kan ka maa bɔ muso wasalenba a taara da ka bɛn ni kira ka bangeli su ye a wasalen sera ala ma n b'a dɔn n'u k'u b'a ɲininka k'a ka dalilu a b'a fɔ ko n denw kɛn bɛ ka diɲɛ yɔrɔ bɛɛ labɔ u kɛn bɛ ka yeelen tugu ka jama wele a bɛɛ bɛ ka alakira fɔ
jɔnni bɛ o k'i ka dalilu ye ko tile bɛ guwa e la e ni ala tɛ kelen ye o yanni kuma ka taa ɲɛ n karamɔgɔbaw minnu bɛ yan wajulukɛla kankaraw minnu bɛ yan nin waati a bɛ dusukun bɛ kiw ka sababuya kɛ u bɛ tile 10 bɔ a bɛɛ bɛ ka si a ɲɛna a bɛɛ bɛ ka pɛrɛn ko alakira o dama de bɛ yan a bɛɛ sɛgɛnnenba don ko kira aw sɛgɛnnen ka na ala wele ko ala ka hinɛ aw ba la ala tɛ kuma caya o la kelen ko o dɔnnibaa ninnu ka yafa ma anw kuma yɔrɔ tɛ olu ɲɛkɔrɔla ye kɛnɛ bɛɛ karamɔgɔ fan bɛɛ karamɔgɔ o tɔgɔ ko sirifudenw i y'u ye yɔrɔ o yɔrɔ u kanu i y'u ye yɔrɔ o yɔrɔ u bonya i y'u ye yɔrɔ o yɔrɔ e k'i dɔgɔya u kɔrɔ kala tɛ kari e yɛrɛ la f'i ka sa u mɔkɛ de nana an bɔ dibi la k'an bila diɲɛ la u mɔkɛ kosɔn an bɔra danbaliya la ka an da a ko k'an kana sara an sara a sara t'an fɛ an kana ɲini k'a sara an ka foyi t'ale sara a ko mɛ min b'ale sewa an kɔrɔ a kɔfɛ a k'a ye ko an bɛ ka ko diya a bɔnnaw la ko bɛ ban yan de o kira sara bɛ jɔn fɛ i bɛna mun di ko a sara e b'a fɛ ka min di alakira ma k'olu yigiyigira ni alakira ye don dɔ ka kuma alakira fɛ arabukan na a ko kira ni sɛgɛn b'i la ne kulu filɛ ka yigiyigi foyi tɛ n kɔnɔ n kɔnɔ fan bɛɛ sanu lɛnko la tewu i biri dɔrɔn n b'a fɔɔnɔ i bɛ dɔ ta o y'a sɔrɔ kulu labɛnna ni sanu ye ka ban cibaa ye a sen kɛ ka kulu gosi i daminɛ n bɛ mun fɔ sanu ye a ma sɔn a la wara wadatu huli jibalu summu karamɔgɔ jabaatɛw bɛ yan minnu bɛ mawulasa maana bɔ wara wadatu huli jibalu summu min dhahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami وأكدت زهده فيها ضرورة إن الضرورة لا تعدو على الإسم barika kira ye nabi ɲuman wasalenba muso min y'a ka ɲɛnamaya kɛ san o san mawuludu a bɛ ɲaani a bɛ tɔɔrɔ a bɛ degun san 40 a b'o sanfɛ a bɛ mawuludu tobili kɛ a b'a jinibere siri kɛ a b'a baara kɛ a b'a nin di a ma k'a pɔsi kɔnɔ wari di a ma o de taalen filɛ nin ye n t'a fɔ n ko ala ka hinɛ a la parce que n'i y'o fɔ n bɛ ka mɔkɛ bɔ ala la man kana lillahi kana lahu a jaabi dira o mɔgɔ o mɔgɔ y'a k'a ye walima jɔnni b'a k'a ye a k'a sara i ye mɔgɔ o mɔgɔ y'a k'a ye a b'a sara i ye san 40 ni a kunnafɛn muso min y'a yɛrɛ di mawuludu baaraw ma su tɛ tile tɛ a b'a la kuda ye kabi maliyɛnw tɛ mawuludu yɛrɛ dɔn nin kɛnɛ in nin kɛnɛ in de ye mawuludu birifini ta ka bɔ a kan koyi dala yan ko an fa ani ala terikɛ ala ka waliyu fonisire in ko don alhaji bayaya haidara nin cɛkɔrɔba in a ko suma kosɛbɛ i hakili to a la n'i b'a da yɔrɔ fɛnɛ dɔn to ka taa zura awɔ ala ka waliyu tun don ninnu de ye mawuludu k'a fara wɔrɔ ka bɔ a la k'a jira an na ko nin ye mawuludu ye a y'a kɛ o ka sotigi de talen filɛ ka sigi sirifu kun furu la k'a dɛmɛ diinɛ baara la jɔnni bɛ o tigi ka sara dɔn ayi t'o ka sara dɔn i bɛ se ka dɔɔnin fɔ k'a tɔbato yen an ba ala ka wele sera a ma o don an badenkɛ ni an dɔgɔkɛ n'an karamɔgɔ muhamad sɔla bayaya a y'a sɔrɔ a kɛn bɛ ka jama fara ɲɔgɔn kan a bɛ ka wajulu de kɛ a bɛ ka maaw ni ala cɛ relation dilan ala ka wele sera a ba ma ala ye masa ɲuman ye
o b'an hakili sigi Naamu. tuguni Na. wajulukɛla o wajulukɛla ni musokɔrɔba ni i ɲɛ kɛra 4 ye Ha. a b'a yiri la fɔlɔ fɔlɔ Na. ni ba t'i fɛ wa i ye ba sɔrɔ han Allahu Akbar. ne y'i ba ye Hey. Ha. karamɔgɔ bɛɛ ba don Na. a ye karamɔgɔ bɛɛ kanu Allahu Akbar. Murtada n'i y'olu kanu Na. kanu falen ye kanu de ye dɛ Tiɲɛ. kanu ti falen foyi la fo kanu Allahu Akbar. Murtada n ko bonya falen ti foyi ye Awɔ. fo bonya Bonya. Bonya. ala fɛ Awɔ. jango anw Allahu Akbar. ko ala ka musokɔrɔba ɲuman ala k'a dayɔrɔ nɛɛma Ya Rabbi. a dayɔrɔ nɛɛmalen don ala k'a jidi Ya Rabbi. minnu bɛ fara alakiraba muhamadu kan Sallallahu alaihi wa sallam. a faralen bɛ olu kan Awɔ. ala ka anw yɛrɛ fɛnɛ ta kɛ ko ɲa Ya Rabbi. k'an ta fɔ ko ɲa Ya Rabbi. a k'an sɔrɔ sira ɲuman na Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Rabbi ala ka limaniya dama. Ya Rabbi ala ka sabima ka anyi. Ya Rabbi ala ka kunaja. Ala ka fɛn bila nenkun kan fɛn min ye Allah subhanahu wa ta'ala ta ye. Wa ala ka nenkun in dɛsɛ ka fɛn fɔ fɛn min ti Allah subhanahu wa ta'ala ta ye. An balimaw baara in an b'a daminɛ kuma min na an ko la hawla wa la quwwata illa billahi lalil azim o kɔrɔ ke e tɛ sufi Bilal tɛ e hakili la min do fana tɛ foyi tɛ foyi wɛrɛ tɛ wa foyi fana tɛ se ka foyi kɛ foyi ye illa billahi lalil azim fo n'a bɔra Allah subhanahu wa ta'ala la an badenw k'an sɛmɛ Allah subhanahu wa ta'ala la ka salatu caya a ka cidenba kan n'o ye Muhammadu ye n y'o fɔ n ka walanda caman na hali n'i ye tɔgɔ in dilancogo ye i b'a dɔn k'a fɔ ko mariki ilahiya de don bawo Muhammadu ka kɔn a ɲɛ a tɔgɔ in boɲango tɛ a boɲanfɛ tɛ a tigɛcogo o ka ɲi a sigicogo ka ɲi a mɛntulola ka di wa a fɔdala fana ka di Muhammad i bɛna dɔn ka fɔ ko Allah subhanahu wa ta'ala a ka laɲini kun ye nin cɛba in de ye an ye salatu caya alakira Muhammadu ka sallallahu alaihi wa sallam an badenw salatu kɔfɛ ci b'a kan an b'a aw fo ni alisilamɛya foli ye n'o de ye assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu an tɛna janya kuma na n'a janya n'an bolo t'an ka laɲini ye bawo kɛnɛtigiw bɛ yan minnu a ka d'an ye wulu de ka kuma su in na ka sababu kɛ mun ye baba ko musokɔrɔba min taara ko usazi suala baya ya ba ko mata ko an ba de taara nka sera yɔrɔ dɔ la ko ale de ba taara wa a bi karamɔgɔ in kelen kelen bɛɛ kɔnɔ o cogonin kan n'i ye fɛn fɛn bɔ k'a jɔ o b'a fɔ ko ale ba de taara nka su in na n y'o de fɔ anw ba de taara Mali wajulukɛla bɛɛ Mali diinɛmɔgɔ bɛɛ ba de taara o la sirifukɛ bisimilalen kɔfɛ n'an ko mɔgɔw ma ko an nisɔndiyalen don hakili dɔw tɛna faamuya u b'a fɔ janaza kɛnɛ kan aw nisɔndiyalen don n'an ko mɔgɔw ma ko an ma hujunu u b'a fɔ janaza kɛnɛ kan anw ma b'a fɔ ko an ma hujunu bawo anw b'o fɔ ka da ko min kan anw de b'o dɔn n y'a fɔ n ka walanda caman na ala bɛ yen dɛ nka laɲini yɛrɛ bɛ ala la o ye jumɛn ye o ye Muhammadu de sallallahu alaihi wa sallam o Muhammadu n'an tun b'a la ka dɔ fɔ a tɔgɔ kan n y'a fɔ a ye a man jan a man surun
a mɛntilo ka di a fɔdala ka di o tuma na maa min y'i sen da o Muhamadu sen da nɔ na o tigi de ka kisiba ye wa o tigilama de kandanen don wa o tigi de alijinɛ tigi ye ka sababu kɛ mun ye maa ma ko la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam nan sɛbɛntiyara ka kafi yan dɔ ye maa min ko n bɛ Ala fɛ ne tɛ ciba fɛ an jigi bi bɔ i ka alijinɛ ko kan Ala ta kɔfɛ nka mɔgɔ min ko ne bɛ Ala fɛ ne bɛ ciba fɛ ne tɛ Ala fɛ an jigi b'a kan o mana kɛ cogo cogo o laban o bɛ Ala dɔn ka sababu kɛ laɲini ye ciba ko in de o la n'i ye Suala ta n'o ye Ustaz Mohamed Suala Baya Haidara ye n y'o fɔ an taara musokɔrɔba da yɔrɔ min na ni degun b'a kan bi a ka diinɛ la ilaha illallah Muhammad Rasulullah a si bɛ hakɛ min na ka suɲɛni to yen ka kogojan tali to yen ka bingani to yen ka boîte kɔnɔ si to yen ka i ɲɛsin daliba masa ma ani ciba kanu a ma dan o ma ka tila k'o nɔrɔ yɛrɛ kɛ jɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ni degun b'a kan bi n bɛ Ala fɛ o degun de b'a kan muso min y'o bila diɲɛ kɔnɔ o ye musoba ye cɛ min y'o bila diɲɛ kɔnɔ o ye cɛba ye wallahi ne yɛrɛ tun bɛ n yɛrɛ ɲininka fɛn caman na tuma min na Allahu subhanahu wa ta'ala nana fan dɔw sigana bɔna kɛnɛ in kɔnɔ ni jɔnni ye baba n'o ye Baya ye Haidara an bɔra Segu ka na an ti Bamakɔ ko ninnu dɔn yan kosɛbɛ nka kɔrɔbaw caman bɛ an t'u dɔn mais an bɛ Suala ye an b'a dɔn Baba Jalo ko a fa tun ye fonisere ye a kun bɛ fɛn di mɔgɔw ma n'i ma taa joona a bɛ k'i kɔnɔ k'a bɛna minɛ i la Kur'ani y'o sika bɔ an na Nabila Khidiru ani Musa ka taama na n bɛ kuma in surunya u sera dugu dɔ de la nin ciba in n'o ye Ala ka ciba ye ani Ala jɔnba in Ala ka sufiya in bi ɲɔgɔn bolo u nana se u ye baara kɛ dugu dɔ la o dugu in karamɔgɔw bɛ yen u b'a dɔn Ala ka min fɔ kogoni dɔ de kun binnen don u ye kogo in jɔ mun kosɔn nafolo dɔ bɛ se ka kanda a tigiw ma kuma teliya de kama n b'a fɔ tan ciba n'o ye Nabila ye Musa ye a kamana gana nin kuma in na a ka sufi kɛ a ka Ala jɔnba in nɔfɛ taama na a y'u ɲininka dugu min m'an bonya dugu min ma an ja dugu min ma bonya kɛ an ye aw bɛna baara k'o dugu ye fu cogo di Qur'an ka sɔrɔ ka jaabi di u ma ko kɛna abuhuma saliha ko nin den ninnu u fa tun ye mɔgɔ ɲuman de ye a kun bɛ ɲumanya kɛ ɲuman don mɔgɔ ɲumanya ti dɔwɛrɛ ye ko ɲuman kɛ baara ɲuman kɛ kuma ɲuman fɔ o de ye ɲumanya ye Ala m'an kɛra ɲuman ye Ala k'o k'a k'ale bonya kosɔn musokɔrɔba bɛ taa don min na o y'a sɔrɔ Suala Baya a n'a balimakɛ Toyizon Haidara u tun bɛ yɔrɔ jumɛn na mawuludi kɛnɛ tiɲɛ don n'an ko mawuludiw a bɛ kɛ a ti kɛ an tɛmɛn'o kan bɛɛ bɛ se k'i da sago fɔ i ka kulukulunin kɔnɔ nka stade 26 marches fara k'o dɛsɛ jama na ka goudron fa k'o dɛsɛ jama na an bɛ don min na i n'a fɔ bi o tuma na o kulusi fara kan tɛ se ka anw bali o la anw tun n'o bila bilen wa faamu sɔrɔlen don n'i b'a kɛ a kɛ n'i t'a kɛ a kɛ dɛ anw b'a kɛ wa foyi tɛ anw bɔ a la yanni diɲɛ wuli cɛ o tuma na ni jadɛmɛ de ye ta ye anw d'o kɔnɔ an k'o ye ni alijinɛ fana y'i ta ye an d'o kɔnɔ k'o ye mais adama ni Ala ta don a tɔ anw ni Ala cɛ anw ka dalilu b'an bolo wa o b'an bɔ san o san musokɔrɔba in ma bɔ mawuludu kɛnɛ ka fiyewu f'a ka dɛmɛ bi se mawuludukɛla bɛɛ lajɛlen ma a m'a fɔ ko ne den de ye nin cɛ nin ye ni maa min nana n bɛ n sigi ka bonya o kɔnɔ
a yɛrɛ wulila a yɛrɛ bi wuli a b'a bolo don hali a bɛ taa don min su u ye kumakan min se an ma a ye jinibere dilan ka dunanw fana maa ba yirikan min bɛna su ala fɛ yan mawuludu yɛrɛ la yan nin da in na yan o kɔfɛ de o su kelen ala ye wele se musokɔrɔba ma o ma kɛ kabako ye musokɔrɔba taara ni kalima ye ka taa lada ni kalima ye wa musokɔrɔba dara yɔrɔnin min na kabako don silamɛw dugu bɛ yen wallahi ni sera yen ni ma ala ka jɔ ɲuman dɔ sɔrɔ o sababu la wali kelen dɔ ka dugawu kɛ i ti ji sɔrɔ nin dara yɔrɔ min na a yɔrɔ jiko ka gɛlɛn a dɔnbaw bi yan forage de bɛ se sola yɛrɛ ye forage de se mun kosɔn mɔgɔw ka ji sɔrɔ samiyɛ bɛ yɔrɔ min na a tɛ yen bilen a taara tilema donna ka se yɔrɔ min na ji jɛrɛ jiginna hali kɔlɔn minnu zen cogo ma ɲɛ olu bɛɛ jara nka a ma se mɛtiri 2 ma fiyewu ji de bɔra musokɔrɔba pied min bɛna jɔ arawuda kunna o senni na ji de bɔra a kɔnɔ yɔrɔ min na ji tɛ sɔrɔ yɛrɛ fiyewu o de kama anw ko an jigi ka ɲi an ka foli bɛ naba bɛɛ ye su in na lesɔnbaw b'a kɔnɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara n'a fɔra ale bi kɛnɛ kɔnɔ ka ban wazu dafara o Umar Faruk Oustaz Banjugu Dumbiya ka taa fara Seydi Shuala Bayaya Haidara kan ni yɛrɛ ye wasabɔ déjà ko wallahi anw jigi ka ɲi ni musokɔrɔba ɲuman ye n'o ye Aja Nana Haidara an bɛ dugawu k'a ye o dugawu ye anw b'o k'an yɛrɛ de ye mun kosɔn n'i ye ballon ci kogo la a bɛ segin i yɛrɛ ma ala ka hinɛ an n'a la ala ka yafa n'a ma ala ka jigin yɔrɔ ɲɛ ala k'o k'a ka ala bonya kosɔn sɔli ala rasul moro an bɛ kanu foli ɲɛsin hadaraba bɛɛ ma maa o maa sen y'a yɛrɛ se yan cɛla musola denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan an bɛ bɛɛ fo ni kanu foli ye ka bɛɛ fo ni kelenya foli ye dan foyi tɛ kanu ani kelenya min na k'an ka maabaw kɛrɛnkɛrɛn an karamɔgɔw an faw an mɔkɛw an'an ka seku an b'u fo k'u barikada an karamɔgɔ an'an ka ɲɛma an'an ka sirifikɛ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara an bɛ a kɛrɛnkɛrɛn ni foli dan foyi tɛ a bonya na an yɔrɔ moro ale ye tile de ni tile bɔra ka ban yelen tɔw bɛ faga de o la an bɛ an karamɔgɔ fo an'an ka ɲɛma k'a barika da sigi in sababu an ye ɲɔgɔn sɔrɔ an balimakɛ min sababu la Seydi Mohamed Bayaya Haidara n'o ye Sɔgɔla Haidara ye Zulfakar an bɛ a fo k'a barika da kuma donsow b'a fɔ yanni i ka ɲaka fɛnba fofo nɔ na min y'a fofo o de ka bon o la an bɛ an karamɔgɔ fo k'a barika da karamɔgɔ fɛn o fɛn bɛ yan an bɛ kanu foli ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma waati n'a cogo kama an tɛ se ka bɛɛ ta tɔgɔ ma n'o tɛ ala b'a dɔn bɛɛ bonya bɛ an yɔrɔ an karamɔgɔ ani an balimakɛ ani an kanuɲɔgɔn Elhaji Banjugu Dumbiya an bɛ a fo k'a barika da ka ɲini ala fɛ sigi ala k'an bɛɛ sara k'ala alijinɛ ye ala k'o kɛ kira bonya kama sɔli ala rasuli an bamuso an bɛ dugawu k'a ye ni hakililatigɛ ye min yera an fɛ k'a minɛ janaza don na ka n'a bila bi la o bɛ wasa kɛ
kena ka hali maa min ma kalan n'i ti kodɔn a ye farikulu lamɛn fɛn hakɛ min yera nin banni na wala yamaru a bɛ hakilima bɛ jigi sigi siga t'a la fewu k'a fɔ koba dɔ bɛ an ka musokɔrɔba in ni ala cɛ siga t'a la baw mun bɛ yen sabu dama kelen kelen ala sɔnna fɛn hakɛ min farala ɲɔgɔn kan ale ka nin ko in sababu la naam ala t'o kɛ gansan Allahu akbar an b'a ɲini ala fɛ ala k'a dayɔrɔw nɛɛma amin yarabi ala k'a fara magoto jɔnw kan amin ni jurumu yera ni ala cɛ ala m'o yafara amin ni jurumu yera ni ala ka jɔnw cɛ ala m'o tara amin a ko ala ka barika don an n'u la amin a ko ala kana juguya si san n'u la amin ala k'o kɛ ala ya bonya kama amin ala k'o kɛ kira jate hɔrɔma kama amin sɔla ala rasuli wasallim ala sɔnna karamɔgɔ hakɛ min tɛmɛna yan naam ani karamɔgɔ hakɛ min bi yan mali kɔnɔ yan wala wala ninnu ye mandi kɛnɛ kelen kan siga t'a la baw mun bɛ yen u ye mandi ko kelen na kulubali wa u ye mandi ɲɔgɔn fɛ siga t'a la fewu faru mana olu yelen naam o wasara wajuli ani bilasirali ye kodɔnna ani faamutigi bɛɛ lajɛlen siga t'a la fewu o kɔfɛ min y'an bɛɛ sababuya wala wala o ye saya di tiɲɛ don o saya wasara wajulu fɛn ye saya wasara wajuli Allahu akbar saya wasara wajuli tiɲɛ don o la a bɛ anw sigibaw kan yan an bɛ ka miiri kɛ tasi naam an bamuso ye a y'an ko min na n'o tɔgɔ saya don dɔ la ko an bɛɛ lajɛlen satɔ de tun siga t'a la fewu yamaru don dɔ la kulubali dugukolo bɛ na an bɛɛ mara tiɲɛ don i b'a fɔ a y'an bamuso ye mara cogo min na Allahu akbar o la o bɛ min diyagoya an kan o de ye ala ɲɛ siranya ye ani ala ka denw bonyani ani ala ko cogo min na k'an tilen o sira jɛlen kan Allahu akbar kulubali n badenw nin ɲɛnamaya in tɔgɔ de ye ko waatinin kɛyɔrɔ a ye farikulu lamɛn wa jamu ye n taara k'i to yen wala wala maa o ma sɔrɔ danna diɲɛ ma naam walahi i ka bɔ kɛra fu de ye Allahu akbar o la a b'an ka an ka miiri kɛ taasi tiɲɛ don ni saya ye o k'an waaju k'a to an k'an bolo bɔ diɲɛ denya la ani ala kota la ala ko cogo min k'an tilen o sira jɛlen kan siga t'a la fewu yamaru ka miiri kɛ taasi k'a fɔ nin ko in jara cogo o cogo n'o ye diɲɛ ye don dɔ la a bɛ ban siga t'a la ala ko cogo min hali n'o ka gwɛlɛ an k'an ɲɛsin o ma an ka hɛrɛ bɛ o de la o la ne bɛ kuma kunda ala surunya yan kulubali k'a sabu kɛ an faw bɛ yan an karamɔgɔw bɛ yan siga t'a la n'olu bɛ kɛnɛ min ka kaban o kɛnɛ wasara waaju ye siga t'a la fewu k'a ɲini ala fɛ an bamuso ala k'a dayɔrɔ nɛɛma amin ala k'a kɔ barika amin ala k'a fara magoto jɔnw kan amin ala k'o kɛ alaya kama amin ala k'o kɛ kira bonya kama amin sɔla ala rasuli wasallim an tun ye wajurukɛla minnu sɔrɔ bi k'a lase aw ma wajurukɛnɛ in kun fɔlɔ la o de tun ye nin an y'a fɔ aw ye kuma daminɛ la k'a fɔ ko mali wajurukɛla caman tun bɛ kɛnɛ kan a bɛɛ ma se ka yira bi nka ni ala ye don n'a nataw yira la wajurukɛla tɔ minnu fana kumana an bɛna olu fana lase aw ma ni ala ta'ala sɔnna an ma ala ka wajurukɛnɛ in kɛ hinɛ ye ka se an ka musokɔrɔba in ma n'o ye aja nana kɔnɛ ba nana ani an ka silamɛsiw bɛɛ lajɛlen ala ka kɛ sababu ye ka bɛn sabati mali wajurukɛlaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ mali karamɔgɔw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ mali jamana yɛrɛ kɔnɔ malidenw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ani diɲɛ fantan ni naani ala ka jɛmukan nataw yira ani aw bɛɛ lajɛlen na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chiedeme tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chiedeme tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chiedeme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala ka chiedeme tinya wilila saraka jubu bomuri tinya